أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الأخيار ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. Ame ala tanunka ala barikada ala min bi afanyana aka jigin fen sanman konnana kalete dore nyini Muhammadul Mustafa ka cidiyan sarala funa kera asomo sanun kanni ka kisin ne madil Allah taala fe ala ko ke Muhammadul Mustafa ka ani aso ne sanu anaka sahaba nyimo ani joni man fe ko fe yutu nyogo ya ni bara nyuma kele ki usenda nola fogata se joduma ala kanini aw fara o jama kulu sanmanka ka aw fo ka walen mondo aw fengo fe de sogole bana ni watina mari kono fo kata se mari koka ama fo aw dangana jam kan kerengerele min sikira aw ni aw kasangani Fatimatu Zahra alayha salam sayyidatu nisa'il alamin alakira sanu adim so sanu kasangani alika bangeli watuye amba donga fo femi amba Madam Haidara Fatima Zahra Tarawre wulika jo ani chesri chama mike afe ni musobai afisa mantia abonya akanyana meya kunkun ananyenye anje laban maw ami walanda nunu sorala ajugo bawo ami se ka takabara ka nganyana meya nya ambulo ka kisi ani kunaja soro la harajodo amayina Allah taala fe ya rabbi alaka hereke anaw bela jelenya o hokum kona nabi an wila kase an karamogoma al-Ustaz al-Fadil Sidi Sangare ni ale jamiyatu ansar de l'islam kulu kono la selikela ngana bamu be nubu wele wudu l'islam o chebado yani angado anga babu sen konna na ami fodi bla an karamogola. Ustaz, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Ama foi bismillah da kurnya fla foli kanyashi an lagel jama bela jelemani watina. أعوذ بالله من شر إبليس اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه الذين اتخذوا سيرته نبراسا لنشر الدين وبعد سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أنبي على الدليل كان ينال في على كونتا كان كيسي كبو شيطانا تورما آمين يا ربي. ka bara damne ni Allahu Ta'ala to barka mai ala min ko damne ni ala bi ko laba ala min bi ayre sohyala ala min sona ka ala tige ka ni wati ni ra ana o kofe ame kishin na manyini ko ala kilefe aka kraba Muhammadu ye ana so mo sanmo ana ka sahaba nyumo ani jonuma monon kera o no fetu ba nyuma ni bara nyuma kele fogata se la haraduma ka de la fe ala ka nani awiye ola. Amin ya rabbi. O kofe alhamdulillah ambi flabagani la mebagani la jabaga bela jelen fo ka kanyani ni watindi mba fo bela jele. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah ami foli ko segiya karamogo ma halibi akelen ka kabaro bela jeli bla kaso ani akani sikinke awni aw amise ka famiyali soro Sayyida Fatima alayha salam ayreka nyana mayaka ajugo bawla. Alhamdulillah o hokum konnana amba do nga fo ni sigin nunye hakilla jikunde kadaka amba do ni san chamande afa ani ankara mo hadrat janaba Sayyidi Sharif Osman Madan Haidara alul beitu ujoro anufi samantia o wala li chamandira alife akasi wajulu la aka blasali kauna adeun fana bo chokola amba ufana ulufana kalun kalinkando kubu senda o sira kelen ni kan alul beitu ka se k'u yira diɲɛ ma la k'u bonya yira ala ka jɔnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ maa min ka sigi la bi Fatimatu Zahra alayha salam ala kira dusukun feere o hukumu kɔnɔna na
Ustaz Sidi Sangare, man hiya Fatima? Amba me Zahra, Fatima ere joni, abora jonna, ay furuke wa, a furuke joni, ay deum sorowa, ibse ka den nu fo anyana, ni lagel jama am se ka family jama soro inshallah. Ayo alhamdulillah Seyda Jabi ni ka korofa famia Inshallah. Fatima Zahra alayha salam ale anga kiraba no alakira Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale demuso de Fatima Zahra alakira sallallahu alayhi wa sallam alakalin ko fe ka agarsaka den wolon flala wora in bɛɛ fatulen kɔfɛ alakira yɛrɛ taara ka den kelen min to a kɔ o de ye Fatimatu Zahra ye Fatimatu Zahra alakira furumuso fɔlɔ n'o ye Seyda Khadijatul Kubra o den de fana ye Fatimatu Zahra ye alakira furumuso fɔlɔ Seyda Khadija o denmuso de ye Fatimatu Zahra ye alakira taara ka den kelen min fana to a kɔ o de fana ye Fatimatu Zahra ye Fatimatu Zahra alhamdulillah a ye furu kɛ a fa n'o ye alakira ye a di a yɛrɛ bina kɛ den ma ni o ye a yɛrɛ dɔgɔkɛ Imamu Ali karamallahu wajahahu alakira ye Fatimatu Zahra furu o de ma o la Fatimatu Zahra a furu kɛ o ye Seydina Ali de ala sɔnna fana ka to Seydina Ali ka furu kɔnɔ ala ye a gɛrɛsɛgɛ denw na den ninnu i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na o denw na kodɔnnenw koladɔnnenbaw o ye Alhasan wal Husein bɛɛ b'a dɔn silamɛya tariku la n'olu kan tɔgɔ fɔra ka ban i b'a dɔn ko mɔgɔ dɔw tɔgɔ fɔra donc Fatimatu Zahra Alhasan wal Husein olu ye wolodenw ye voilà donc an bɛ se ka min fɔ i ka ɲininkali fɔlɔ jaabi la o ye nin de alhamdulillah an bɛ i fo Ustaz Sidi ka ni walawalali sanuman ninnu na an kɛlen kɔ ka faamuyali sɔrɔ Fatimatu Zahra yɛrɛ kan i bɛ se ka ɲɛfɔli ka an ye yala sɛbɛnfɛnw kumana Fatimatu Zahra yɛrɛ kan jɔyɔrɔ min b'a la ani fisamantiya min b'a la i bɛ se ka walawalali kɛ an ye o la alhamdulillah sɛbɛnfɛn caman de kumana Fatimatu Zahra ka jɔyɔrɔ kan ani a ka fisamantiyaw kan Fatimatu Zahra a ka fisamantiya i bɛ dɔ de fɔ a la ka dɔ to yen a bɛ i n'a fɔ n'i ye miseli don baji la ka bɔ a bɛ bɔ ni dɔ ye mais min bɛ to yen o de ka ca kumakɛla si tɛ yen min bɛ se ka Fatimatu Zahra a ka bonya fɔ ka se a dan na mais a bɛ wasakɛ dɔrɔn a yɛrɛ ka fisamantiyaw la a ka alakira sɔrɔ fa ye ka Imamu Ali sɔrɔ furukɛ ka tila ka Hasan ni Huseini fana sɔrɔ den ye hali k'a da o ma nin ye fisamantiyaba ye ala ye min di Fatimatu la ni ye Fatimatu ka bonyaw ta k'a lajɛ silamɛya kɔnɔ i b'a ye silamɛya adamadenya yɛrɛ sinsinbaga baw Fatimatu Zahra bi jate olu fɛ Fatimatu Zahra bi jate olu fɛ parce que ni ye alakira yɛrɛ bɔnnaw ta k'a lajɛ alakira bɔnna ya a bɛ daminɛ min na o ye Fatimatu Zahra ye alakira bɔnna fɛn o fɛn min dugukolo sanfɛ i b'a ye a bɛɛ ye Fatimatu Zahra zuriya de parce que ale de kɛra mɔgɔ ye min y'a f'i ɲɛna min tora alakira kɔfɛ ni alakira bɔnnaw bɔra ale la bon k'a fɔ sirifuw lasulu yɛrɛ ye ale ye ahlubɛtiw lasulu yɛrɛ ye ale ye o ye bonyaba dɔ ye Fatimatu Zahra ka hakɛ la o kɔfɛ fana alakira sallallahu alaihi wasallam a ye Fatimatu Zahra yɛrɛ bonya yira a ka kumakan caman na mais dakuruɲɛ kelen dɔrɔn a ko Fatimatu Zahra ye ne alakira yɛrɛ dɔ de ye
bid'atun minni c'est bamanankan na an bɛ se ka kɔrɔ min d'a ma dɔrɔn n dɔ de don n'o tɛ a ka jugu ni o ye quoi alakira ko ko Fatumatu Zaharaw ye ne yɛrɛ dɔ de wa aw k'a dɔn Fatumatu Zaharaw ale ladimini o bɛ Ala ladimi Fatumatu Zaharaw ale ladimini o bɛ Ala dimi ni alakira ka kuma ye ka ɲɛsin Fatumatu Zaharaw ma bonya sira kan karama sira kan ani fisamantiya yɛrɛ sira kan a bɔra ale alakira la o kɔrɔ ye ale alakira bɛ aw bolo cogo min na bonya na karama na fisamantiya la Fatumatu Zaharaw ka ta ka juguya ni o ye walima a ka kɛ aw bolo o cogo la o de la a ko ne dɔ don fɛn b'a tɔɔrɔ min bɛ ne tɔɔrɔ wa nin tɔɔrɔli yɛrɛ bɛ Ala yɛrɛ fana tɔɔrɔ hakili la o ye bonyaba ye ka ɲɛsin Fatumatu Zaharaw ma alhamdulillah an b'i fo hali bi ustaz i ka nin fayida ninnu na siga t'a la ne ni lagɛli jama an ye Fatumatu Zahara an ye a bonya dɔn ka a k'i wasa dɔrɔn k'a fɔ Muhammadul Mustafa yɛrɛ denmuso don Kadijatul Kubra ni musoba in min kɛra alisilamɛya jigi ye min kɛra alisilamɛya kuluma ye o fɛnɛ denmuso don hali n'a dan'o ma o bonya foyi si tɛmɛ o kan o tɛmɛlen kɔfɛ Ustaz Sidi Sangare Fatumatu Zahara i bɔra ka fisamantiya minnu ni bonya minnu fɔ a hakɛ la ni an y'i ka kɔrɔfɔw faamuya an bɛ se k'a faamuya a ye ni bonya ni jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ dɔrɔn de ko Muhamadu den don walima ni musoba in fana a yɛrɛ ye fɛnw kɛ a ye jɔyɔrɔw fa walima a ye jogobaw sɔrɔ min b'a to a ka ni jɔyɔrɔ in bɛ se ka sabati a bolo wa walima dakuruɲɛ damadɔni dɔrɔn i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna ni musoba in jogobaw kan alhamdulillah Seyda Jabi an b'i fo i ka ɲininkali la Fatumatu Zaharaw a ka bonya ni a ka karamaw la parce que bonya ye fɛn dɔ ye Ala bi bonya dɔ bɛ yen Ala bɛ o ni i la k'a sɔrɔ o tɛ i yɛrɛ ka ɲini fɛn ye i ma o ɲini wala Ala bɛ o d'i ma Ala sɔn o ye a dɔw ye Ala sɔn ye o ye Ala sɔn ye bon ni Ala ye bonya di i ma tuma dɔ la i yɛrɛ jogo o de bɛ se ka bonya in sabati i bolo walima i yɛrɛ jogo de fana bɛ se ka bonya in tiɲɛ i bolo Ala ye Fatumatu Zaharaw Ala y'a kɛ Alakira Muhamadu den o ye bonyaba ye Ala y'a kɛ Imamu Ali furumuso ye o ye bonya ye Ala y'a kɛ Khadijatu denmuso ye o ye bonya ye Ala y'a kɛ Hasan ni Husaini ba ye o ye bonya ye mais a yɛrɛ jogo de tilara ka ni bonya in tɔ dafa a yɛrɛ jogo o tilara ka ni bonya in tɔ dafa a ma waso ko ne bɔra Alakira Muhamadu la Alakira Muhamadu ka laɲini kun ye mun ye a ye Alakira Muhamadu dɛmɛ ka a ɲɛji cɛ ka a dugaya tariku b'a di ma cogo min na ko a ye Alakira Muhamadu ladon cogo la a ma ladon ko den bɛ masa ladon da a y'a ladon ko masa bɛ den ladon cogo min na Fatumatu Zaharaw a kɛla a fa bolo ba ye parce que a fa yɛrɛ ba tɔgɔma don a ma dan ba tɔgɔmaya dama ma a ye baya jɔyɔrɔ yɛrɛ fa Alakira ye a ye baya jɔyɔrɔ yɛrɛ fa Alakira ye bon o de la i b'a ye a bonyana ni fa ka bonya min ye o tɔ de bɛ sankɔrɔta mais n'a sɔrɔ wale dɔ kun yera a la jogo dɔ yera a la min bɛ a fa yɛrɛ ka kiraya yɛrɛ nankari walima min bɛ fa ka bonya tiɲɛ ayi an Fatumatu Zaharaw an filɛ ka bonya min fɔ a la an kun tɛ sigi o kɛnɛ kan sɛbɛnfɛnw yɛrɛ kun tɛna o sɛbɛn a kan mais ale de nana fa ka bonya tɔ dafa ni a ka diɲɛ ye parce que tuma dɔw la den kɛcogoya den jogo o bɛ se ka dɔ fara fa ka bonya kan a bɛ se ka dɔ bɔ fa ka bonya na bon a y'a dɔn ko ale fa ye kira ye kiraya mago bɛ ladamu min na a ye o ta ka fa dɛmɛ ni o ye a y'a dɔn k'a fɔ ko ale furukɛ diinɛ cɛba don diinɛ ɲɛ jɔyɔrɔ don wa diinɛ jigi don a fana sɔnna ka a furukɛ fana dɛmɛ o cogo kelen fana na ni a yɛrɛ jogo ye tariku bɛ min di i ma Fatumatu Zaharaw ani Ali cɛla kan a ye min ɲa Ali ye
a ye bonya sugu bɛɛ ta ka Ali sɛgɛrɛ. Ali yɛrɛ ka kumakan dɔ bɛ a ko ko ale ɲɛ ma deli ka da Fatumata kan fiyewu ka hami dɔ walima kamanaganko dɔ to ale la fɔ Ala y'o ta ka bɔ ale kan. Bon o bɛ kɛ ni mun ye o bɛ kɛ ni Fatumata Zahra ka yɛrɛ majigi a ka furukɛ bonya a ka hɔrɔnya ni a ka adamadenya o de la ni cɛ y'a ye ka kamanagan min to a la Ala bɛ o wuli ka bɔ a kan. Mais n'a sɔrɔ jogo dɔ de tun b'a la min yɛrɛ bɛ kɛ tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin cɛ ma i b'a ye ni cɛ kun y'a ye cɛ jaabi tigɛ a bɛ kamanagan a bɛ siran. Imam Ali ko ten ko n'ale ma Fatumata ye fiyewu ka hami dɔ bɛ kamanagan dɔ to a la ni Ala ma o wuli ka bɔ ale kan. Ali fana tun bɛ waso sahabaw cɛla ni kumakan kelen ye kuma bɛɛ a b'a fɔ a ko ne furumuso Fatumata Zahra a ma deli ka n ladimi fɔlɔ ne furumuso Fatumata Zahra a ma deli ka n sɔsɔ fɔlɔ. Ni kun ye Ali waso kan dɔ ye sahabaw cɛla n furumuso Fatumata Zahra a ma deli ka n ladimi n furumuso Fatumata Zahra a ma deli ka n sɔsɔ n ka ko dɔ la fɔlɔ. Donc nin kun ye bonyaw ye Fatumata yɛrɛ jogo ye bonya minnu se a ma k'a sɔrɔ bɔkolo bonya tɛ. I ka kɔrɔfɔ in kɔnɔna na ni an ye faamuyali sɔrɔ a la an bɛna dɔn k'a fɔ Zahraw kun kɛra maa ye majigi kun b'a la furuso muɲu ani furuso sabali a kɛra walanda ye min bɛ se ka ta ka a ladege diɲɛ maa fɛ. Siga foyi t'a la. O hukumu kɔnɔna na Sa Sidi Sangare Seyida Fatima i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna a ka karamatu la n'o ye a ka bonyaw ye. Alhamdulillah Fatumata Zahra a ka karamatu ni a ka bonyaw o ka ca kosɛbɛ mais an bɛ an sinsin yɔrɔ yɛrɛ kɛ min ye fɔlɔ o ye kuranɛ yɛrɛ ye. N'i ye kuranɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ suratu Nisa'i o aya 32 ka taa se aya 33 la kuranɛ bi kuma Alakira somɔgɔw yɛrɛ ka bonya yɛrɛ kan ye. Aya jumɛn na Ala b'a fɔ ba'da auzubillahi min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Ala b'a fɔ ko ya nisa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ala bɛ wele da a b'a fɔ ko Alakira furumuso kɔrɔ ye ne ka nabi ɲuman furumuso fɔ aw k'a dɔn ko ani muso tɔw tɛ kelen ye. Aya in ka bon dɛ. Alakira ne ka nabi ɲuman furumuso aw k'a dɔn ko ani muso tɔw tɛ kelen ye. A m'a fɔ ko Muhamadu furumuso a ko n ka nabi ɲuman furumuso. Mais mun de kɛra danfara ye o ni muso tɔw cɛ bonya na ni Ala k'o tɛ kelen ye parce que olu de furula Alakira ma. Ni Alakira fɛ furu ye a fɔra ko ni muso tɔw tɛ kelen ye. Ni Ala kun ye u ta u tɔgɔ ma k'a fɔ an ni karisaw tɛ kelen ye an bɛ se k'a fɔ k'an bɛ danfara ɲini sira wɛrɛ kan. Mais Ala ko ne ka nabi ɲuman furumuso aw k'a dɔn ani muso tɔw tɛ kelen ye. Munna sabula aw furula ne ka nabi ɲuman Muhamadu ma. Muhamadu fɛ furu n'o de kɛra bonyaba ye Muhamadu furumusow bolo k'o kɛ danfara ye u ni muso tɔw cɛ. An bɛna min yɛrɛ ye Alakira yɛrɛ joli ye dun. Fɛn dɔ bɛ yen bamananw b'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen hali n'a bɛɛ ma fɔ a bɛ si dɔn. Hali ni a bɛɛ ma fɔ a bɛ si dɔn. Donc Fatumata Zahra ale dun ye Alakira yɛrɛ joli yɛrɛ de ye. O ye bonyaba fana ye Fatumata ni den tɔw cɛ. Ni Fatumata ba ni ba tɔw ma kɛ kelen k'a sababu kɛ olu furula Alakira ma Fatumata ni den tɔw fana tɛ se ka kɛ kelen ye k'a sababu kɛ ale bɔra Alakira Muhamadu yɛrɛ la. O ye bonyaba ye kuranɛ yɛrɛ ye min fɔ Alakira yɛrɛ somɔgɔw kan. Hali an yɛrɛ fɛ laada la o don. Président den bɛ bonya n'a fa ka présidenya de. Dugutigi den bɛ bonya dugu kɔnɔ ni dugutigi n'a fa ka dugutigiya ye. Faama den bɛ bonya dugu kɔnɔ ni a fa ka fanga yɛrɛ de. Dɔnnibaga den bɛ bonya fana ni a fa ka dɔnnibagaya ye. A b'o cogo kelen na cogo di kira den fana ti bonya sɔrɔ ni a fa ka kiraya ye.
ni ala kɔni kɛn ka zone da dusukun min na ne kɔni bolo nin ye fɛn ye tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ bangenen don kosɛbɛ wa ala fana bɛ taa fɔ o aya in laban na sura kelen in fana kɔnɔ ko ale ala yɛrɛ de y'a kanu k'a laɲini ka se ka nɔgɔ ta ka bɔ ala kira ni a somɔgɔw kan o kɔrɔ ye ka o sanuya lagosi ni min bɛ ta ka adamaden tɔw sɛgɛrɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka u kisi ka bɔ o ma ya donc nin ye bonyaba ye fisɛmantiyaba ye ala yɛrɛ ye min ɲɛsin fatumatu zahara ma ɔ i bɛ tila ka a ta k'a lajɛ kun n'i ye kuran ta k'a lajɛ aya dɔ b'a fɔ a ma ko ayatul ibtihal n'o ye don min na ala kira ni nasaraw ye ɲɔgɔn sama sama fɔ ala yɛrɛ nana fɔ ko u ka taa danga don bon n'i ye o aya in ta k'a lajɛ ala b'a fɔ ko mamadu a fɔ u ɲɛna u ka bɔ n'u musow ye u ka bɔ n'u denw ye u yɛrɛw ka bɔ bon mamadu e yɛrɛ ka bɔ n'i musow ye e yɛrɛ ka bɔ n'i denw ye e yɛrɛ fana ka bɔ n'i ye o aya in ta k'a lajɛ o wele dalen ala kira bɔtɔ a bɔra ni jɔni jɔni de ye a fɔra ko a yɛrɛ ka bɔ ala kira bɔra a ye bɔ ni a denw ye ala kira bɔra ni hasan ni husein ye a ye bɔ ni a musow ye ala kira bɔra ni fatumatu zahara ye a nana ni o ye musoya place la parce que ale dɔgɔkɛ imamu ali o muso don bon imamu ali yɛrɛ tun bɛ donc ale y'a ni imamu ali kɛ kelen ye fatumatu zahara o nana o yɔrɔ la bon i b'a ye o ye bonyaba ye ala kira yɛrɛ ka o suganti ka tila k'u lakala k'u dege n bɛna taa duwawu kɛ ni kumana a k'a fɔ tan bon i b'a ye o ye bonyaba fana ye ka ɲɛsin fatumatu zahara ma a ye sen yera ala kira ka mɔgɔ sugantilenw na maa min na n'u bɛna taa dagan kɛ o ye bonyaba fana ye ka ɲɛsin fatumatu zaharaw ma an bɛ i fo hali bi Ustaz Sangare i ka nin kɔnɔnajɛlenya kan na an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka kɛ aljana sara ye ani ye ka foli belebele ta nin waati in na ka ɲɛsin an ba ma madame Haidara Fatima Zahara Tarawele k'a fɔ ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye a bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri min na Zaharaw ko la yarabi ala ka kɛ aljana sara ye an n'a ye ka an baw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la kɛnɛ in kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na Ustaz Sidi Sangare an b'a dɔn k'a fɔ ni waati ninnu na ka sababuya kɛ an fa ani an karamɔgɔ ye ale n'a ka denbaya sanuma alul beitu u kunnafoniyaw u ka ɲɛnamaya an'u jogobaw a to ma to mɔgɔ si ye kunpan na ka d'a ka kɛnɛ bɛ sigi u ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an filɛ ni musoba min ta la Fatumatu Zahara alayha salam ne ko e bɛ se ka mun fɔ an diɲɛ laban musow ye i bɛ se ka ladilikan jumɛn di an ma nin baara modèle ninnu na nin don ninnu na anw musow an bɛ se ka nafa jumɛnw sɔrɔ a la an kan ka jogo jumɛnw ta anw minnu ye nin don ninnu ɲɛnamayabaga ye alhamdulillah an b'i fo i ka ɲininkali la i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na n'i ye an ba Fatumata Tarawele ta k'a lajɛ n'o ye madamu Haidara ye hali ni o ma fɛn fɔ i ɲɛna i b'a dɔn k'a fɔ ko ala kira ni a bɔnnaw kanuni k'i seko kɛ o kanuni na siga foyi t'a la ala bɛ gindo dɔ dayɛlɛ i ye a kɔnɔ mais ala bɛ mɔgɔ dɔw sɔnmi dɔ la olu bɛ kɔn ka fɛn dɔw ye yanni mɔgɔw ka a ye o la an bɛ an karamɔgɔ fo kosɛbɛ n'o ye Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara a n'a ka denbaya k'a deli ala fɛ ala ka an nafa ni o hɔrɔma ni o barika ye ala kira ni a somɔgɔw kanuni fɛn dogolen de kun don fɛn datugulen kun don mais ala barika la ala hinɛna anw na ka anw ni ale tile bɛɛ a fɛn o fɛn kun ye fɛn datugulen ye silamɛya kɔnɔ a ye a bɛɛ dayɛlɛ ka a yira an na wa ala sɔnna a faamuyara fana a faamuyara ni ala kira n'a bɔnnaw ta k'a lajɛ an karamɔgɔ Seydi Ousmane Madani Haidara o ka denbaya de kɛ mɛ ka u tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'a min ta sera u bɛ u seko kɛ o la an ba Fatumata Tarawele ale de bɛ Fatumatu Zaharaw ta kɛ bon ni i yɛrɛ gɛrɛla la n'i y'a ɲininka a bɛ ko in yɛrɛ daminɛ don min na ani a bilama sisan b'a sɔrɔ ala yɛrɛ ye kɛsifu caman kɛ a yɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ a ye dɔw fɔ a yɛrɛ bɛ a da de dɔw kan a ye min ye Fatumatu Zaharaw ko la
mais a k'i bɔ kuranna kɔnɔ dɔrɔn Fatumatu Zahara mɔgɔw don n'i ye a kanu n'i y'a kanu ale yɛrɛ kanuni yɛrɛ de bɛ a yira k'a fɔ ko e ye silama ye mɔgɔ si tɛ se ka kɛ silama ye ka kɛ Alakira fɛ ko i bɛ ban Fatumatu Zahara la o tɛ se ka kɛ donc e yɛrɛ ka Fatumatu Zahara kanu ka kɛ a fɛ o b'i ka silamɛya yɛrɛ yira wa filanan n'i y'a kanu n'i kɛra fɛ siga foyi t'a la Ala yɛrɛ bɛ e kanu wa Ala yɛrɛ bɛ yafa i ma n'i ye kuranna ta k'a lajɛ suratu Ali Imran kɔnɔ aya dɔ bɛ yen Ala b'a fɔ kul in kuntum tuhibuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah Mamadu a fɔ o ɲɛna n'a y'a sɔrɔ o bɛ ne Ala yɛrɛ fɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o ka tugu e Muhamadu n'u bɛ ne Ala fɛ o ka tugu e Muhamadu kɔ Ala ye ɲininkali dɔ de bila yan n'u ma tugu Muhamadu kɔ don o kɔrɔ ye k'u tɛ Ala kɔ mais est-ce que an bɛ se ka tugu Alakira kɔ ka tila ka ban Alakira denw na wa donc Alakira tuguli o n'a denw nɔfɛ tuguli a bɛɛ ye kelen ye nin yɔrɔ in na donc n'aw ko a bɛ Ala fɛ a ye tugu kira Mamadu kɔ n'aw tugura kira Mamadu kɔ yuhibbukumullah o bɛ kɛ sababu ye Ala yɛrɛ bɛ aw kanu wa ni Ala ye aw kanu a bɛ yafa aw ka jurumu ma aw mago bɛ Ala ka hinɛ min na a bɛ a sɔrɔ o la mɔgɔ o mɔgɔ i seko mana kɛ min ye Fatumatu Zahara ko la e ka i jilaja i ka o kɛ nisɔndiya la ani hinɛ yatimɛdenw na ani fandan jigitigiw la i n'a fɔ anw ba b'a kɛ cogo min na mɔgɔ kanuni fɛn min ka bɔ a bɛɛ ye o ye a yɛrɛ ka laɲini ani jogo min tun b'a la i ka se ka kɛ o sankɔrɔtabaga ye Fatumatu Zahara bɛɛ b'a dɔn dugawuden kun don a ye min kɛ a fa ye an da sera a dɔ ma furukɛ labatola kun don a ye min kɛ a cɛ ye aw ye o dɔn a ye denw fana lamɔ ni ladamuko ɲuman fana ye donc ni mɔgɔ min kɛra Fatumatu Zahara kanubaga ye i ka a ladege a jogo ninnu na o de fana nafa ka bon i yɛrɛ kan kosɛbɛ wa siga foyi t'a la Fatumatu Zahara a b'a kanubaga bɛɛ kelen kelen surunali don lahara an jigi bɛ surunali min kan inshallah an bɛ an karamɔgɔ fo hali bi a ka nin kɔnɔnajɛlenya kan na k'a fɔ yarabi Ala ka an n'a sara hɛrɛ la k'an ka foli ani waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka o lase aw ma aw fɛn o fɛn de sɔgɔlen b'an na nin waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na nin kun ye plateau kɛrɛnkɛrɛnlen min sigira Fatumatu Zahara alayha salam ale ka anniversaire hukumu kɔnɔ min bɛ ɲɛnamaya an b'a fɛ san o san Madame Haidara Seyida Fatima Zahara Tarawele ma fɔ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ ani cɛsiriw caman sabatilen don a fɛ Fatumatu Zahara ka anniversaire hukumu kɔnɔna na an kun n'an karamɔgɔ don Ustaz Sidi Sangare ka sanga ni an ka waati cogoya Ustaz Sangare foli kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lagɛli jama bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ani dugawu don ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma an ka jamana ma an ba ma inshallah alhamdulillah an bɛ lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka a deli Ala fɛ ya Rabbi Ala ka an kɛ Alakira ni a bɔnnaw kanubaga ye Ala kana an kɛ o juguyabaga ye Ala ka an nafa ni o kanu fana ye Ala ka an nafa ni o kanu ye Ala ko ten sara wɛrɛ ti ale Ala fɛ a bɛ min ɲini a ka jɔn fɛ kira ka kiraya la fo n'a kɛra kira bɔnnaw kanuni ye Ala y'o min ɲini an fɛ an bɛ Ala de deli Ala ka o sabati an kelen kelen bɛɛ lajɛlen dusukun na fɛn o fɛn bɛ wuli ka jɔ la Alakira ni a somɔgɔw kanu yirali an'u bonya yirali la gindo la bange na Ala de y'a bɛɛ dɔnbaga ye Ala ka ani a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ Ala ka ani u bɛɛ lajɛlen kɔrɔta an karamɔgɔ an bɛ dugawu k'a ye si kuntalajan kɛnɛya lafiya labanko ɲuman ya Rabbi Ala ka o di ani a ma an bɛ jamana min kɔnɔ an bɛ jamana in kalifa Ala la an bɛ jamana in kalifa Ala la Ala ka jamana in lakana Ala ka jamana in kisi Ala ka kɔlɔsi Ala ka jamana in den ɲuman bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi Ala k'o kanya ka Ala ya bonya kama kira hɔrɔma kama salli ala rasul wasalim foli belebele ya aw de ta aw minnu n'aw tɛ sɛgɛn n'aw se ɲini k'aw sɔgɔlen to shiri fila la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan ani an karamɔgɔ kun don Ustaz Sidi Sangare ka sanga ni Fatumatu Zahara alayha salam Sayyidatu Nisa'il alamin ale ka bangeli hukumu kɔnɔna na an y'a kanu ka ni plateau kɛrɛnkɛrɛnlen anw ni aw an bɛ se ka hakili lajigi kɛ ni musoba in a ka ɲɛnamaya kan
a yɛrɛ jogo bɔ fisamanciya minnu bɛ a la an bɛ se k'a ta k'a ladegeli kɛ a la ka an ka diɲɛnatigɛ ye ɲɛ an bolo ka kisi ani kunnadiya sɔrɔ alhamdulillah ni sababu ɲuman ye an ba ye madame Haidara Fatima Zahara Tarawele an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ani sirifila denbaya sanuman bɛɛ lajɛlen ka an fa ani an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ fo Hadarat Janab Aseyid Sherif Usman Madani Haidara k'a fɔ alul beitu kanuni ya rabbi ala ka kɛ aljala sara ye ani a ye ani a ka denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an ka jamana ala ka bɔ bolo la ni alul beitu hɔrɔma ye haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu